An filɛbagaw foli ni tanu bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye kabi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni.net teleso de lajɛ nin wagati na an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ o de ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔfilɛ kɛnɛ an bɛ fɛ k'an hakili to kɔrɔlenw na a b'a to kura minnu b'an bolo u bɛ se ka sinsin cogo min na barisa n'i ye ka kɔrɔlen bɛɛ lafili k'i poro kura kan poro yɔrɔ ɲuman na sɔrɔ i bolo an dun bɛ don min na i ko bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama o tɛ ne ka fɔta ye an kɛlen don ka kokɔrɔ caman lafili fo ka taa kɛ fili dɔw y'an bolo anw yɛrɛ sigilen tɛ ni fili min ye tari kelen anw yɛrɛ tɛ fili minnu bɔ yɔrɔ dɔn o de hukumu kɔnɔna na an ye nin jamukan sigi sen kan k'a laɲini k'an ka maakɔrɔw taama k'u sira labɔ an bɛ se k'a dɔn cogo di kununko tun bɛ cogo di bi anw bɛ cogo min na an bɛ se ka sini ɲɛ sigi cogo di parce que ni maa min ma kunun dɔn i ma se ka bi latigɛ i tɛ se ka sini ɲɛ sigi dɛ o de hukumu kɔnɔna na nin jamukan sigira sen kan ko kɔfilɛ kɛnɛ bi a kuma tɛ caya an bɛna baro kɛ fɛn min kan o de ye kununko furuso tun bɛ cogo di bi furu bɛ cogo di munna kununko furu si b'a la ka tɛmɛ bi ta kan an bɛ fɛ k'o de dɔn o kama an wulila k'an ka maakɔrɔ dɔ sira labɔ k'a ɲini a fɛ an n'a ka jɛ ka baro kɛ nka ne tɛna a tigilamɔgɔ fɔ aw ɲɛna dɛ bari mɔgɔ min don dunan tɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan a dɔnnen don maa caman fɛ ni ne yɛrɛ y'a tɔgɔ fɔ sisan i min bɛ ka ne filɛ n yɛrɛ i bɛ sɔn k'i kunkolo firifiri k'o ye tiɲɛ ye o tuma na ne kɔni bɛna kuma tengu a la mɛ ni da ye mɛ tigi da ye bamanan maakɔrɔw ko ten ko mɛ ni da ye mɛ tigi da ye an bɛna kuma tengu a la wa n'an ka hinɛ aw la sa parce que dɔ kamana gannen ba de don o b'a fɔ ko nin ye jɔn ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ karamɔgɔ Tasolo Tarawele an bɛna kuma tengu a la ka baro kɛ Diko marhaba baro da bedi an ba se marhaba i Tarawele an wulila ka i sɛgɛrɛ bi juguman tɛ maakɔrɔw ka kuma don ko denmisɛnnin mabakɔrɔntan k'o ye suru ye kalanden karamɔgɔntan fɛnɛ u ka ko man di an kɔni bɛ diɲɛlatigɛ in na an kɛlen don fiɲɛtɔw ye an t'an taafan dɔn an t'an nafan dɔn an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ kɔfilɛ kɛnɛ an bɛ fɛ an denmisɛnninw ka se k'a dɔn mun de tun bɛ yen kunun n'o tɛ yen bi mun de tun bɛ yen kunun n'an kɛlen don k'a ta bi mɛ a tacogo ma ɲɛ an bolo yalasa an ka diɲɛlatigɛ a sinsin ko ɲuman bɛ sɔrɔ fili yɛrɛma min bɛ anw fɛ yan dɔ ka se ka bɔ a la bi an y'a laɲini i k'i yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ o tuma na an bɛ sɔrɔ ka don baro kɔnɔ jelimuso nin tɛ baasi ye a kuma yɛrɛ fɔ ka di kosɛbɛ parce que kuma diya anw bolo jeliba jelimuso o de bɛ kuma diya anw yɛrɛ bolo kosɛbɛ ne ye Tasolo Tarawele ka wolo Jatula ka mɔ Jatula an nana buguda sigi Jatula Banankɔrɔ Seni olu furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko Dawolemugu o Dawolemugu o y'an fa ye o fana de bɛ Jatulaka de don an tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ si ye Jatulaka kɔ mais an jatigilakaw mun ye sɛnɛkɛ dugukolo d'an faw ma o ye Senikaw ye olu ni Banankɔrɔkaw olu bɛɛ fana ye cɛ kelen kɔ ye an b'o kalifa la buguda la ye o ye cogoya yɛrɛ ye fɔlɔ tabarikala nin diyara an ye karamɔgɔ an bɛna don an ka baro kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn kununko maakɔrɔw munna u ka furuw bɛ si sɔrɔ n'o tɛ yen bi barisa an b'a ye anw fɛ yan nɔ n'i ye furusiri kɛ kari tari k'a kɛ alamisa meriw la
n'i taara araba tribunal la wali i taara a taa tribunal la ginigini ko dan don dɛ jigilamisɛnya ko dan furusako kumaw de tonnen bɛ yen o kabi tribunal mɔgɔw yɛrɛ b'a munumunu k'a munumunu n'a nege bɔr'u la sa u bɛ sɔrɔ k'a sa an kɔni ma se ka taa fani nafa dɔn a la daluya jumɛn de tun bɛ kunu mɔgɔw bolo i la kuma nin ɲana nka kɔrɔlen an b'a miiri a la sa de k'an tulo miɲɛ da n'a ye n'o tɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka baara kɛ n'a ye tun o tɛ se ka kɛ kunun furu o de tɛ furu ye bi furu hali kalifa tɛ kunun furu de tɛ furu ye furu bɛ section 3 ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ furu la o ye furu jigint'a ye aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko mun ka di mun ye ko k'olu furu ɲɔgɔn ma mun ka di mun ye olu bɛ se ka kanu kɛ nka mun ka di mun ye k'olu furu ɲɔgɔn ma bon diɲɛ in mana ban don min don ko bɛ gɛlɛya dɛ ni diɲɛ nin banna don min n'a ye furu kɛ ko min ka di min ye ko k'o di o ma sariya dɔ nana n'a ye anw ta sariya b'o yɔrɔ dɔn anw ka kunun furu fɛn min tun cɛ ka jugu a la yɔrɔ kelen pewu nka o tun bɛ se ka dilan n'a ma kɛ bi ta nin ye min tun b'a la fɔlɔ n'o tun man ɲi cɛkɔrɔba san 60 ka npogotiginin san 15 d'o ma a jugu ma dogo kelen pewu ye o tɛ bɛn o de ye du caman ci o de ye du caman na nɔgɔ n'o tɛ n'a bɔra o la ne filɛ yan an bɛ don min na komi bi n bɛ Banankabugu la Banankabugu dugutigi ye Manfin ye Manfin mɔgɔ bɔra Manfin denmuso nɔfɛ Manfin filɛ fɔ dugu mɔ Manfin ko n'a ko k'a ka ne den sɔrɔ a bɛ taa woro a bɛ taa la furu to bila tasolo kan furu to mana bila ne kan furukɛbaa fila ka diya ɲɛ bɔla la sa balimaya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ taa ni furu ye sa jigi tɛ furu la tun furu boloma fila de tɛ furu jigi ye fa la furu boloma muso fa fana ka furu boloma o furu boloma fila de tɛ bɛ taa ni furu ye sisan furu boloma fila bɛ yen wa jelikɛ kelen de b'a bɛɛ ɲini wali finɛkɛ kelen de b'a bɛɛ ɲini wali numukɛ kelen de b'a bɛɛ ɲini n'o y'a bila yɔrɔ min na a bɛ ye mais furusiratamalaw ka defo tɛ dɛ an yɛrɛw ka defo de don an nana an sigi denw de diyara an ye kojugu denw fana na diyaɲɛ tɛ dɛ e k'a dɔn ni ne ye n den di nin cɛ in ma a ka taa da den ma ne ni nin cɛ i ye cogo min na nin denkɛ o ye ne den ye ne denmuso o fana ye nin fa den ye o de kama ne bɛ n den di ninnu ma o de kosɔn ni furu taara o kan muso cɛ ni muso a ta bɛ min a tɛ lebu sɔrɔ bari cɛ ka di muso ye o muso ka di cɛ ye o muso kɛlen k'a ye ko ne fa de ye n ji ma cɛ fana kɛlen f'a ye ko ne fa de y'i di ne ma n'aw tɛna fa fila o cɛ ka bɔ yen furu bɛ to yen dɛ bari aw tɛna o fa fila cɛ ka bɔ yen aw tun tɛ se ka se ni manamana ko ye o fa fila ma furu bɛ to yen aw bi ka sa aw kɔni f'aw bɛ taa diya ɲɔgɔn ye den o den mana sɔrɔ olu de ye den ye ni den o den sɔrɔ o la o de ye denw ye nka n'o bɔra furu la ko fɔ min mana u diya n'i fana m'o kɛ ni muso ko dɔrɔn ko ne diyagoyara ka diya ma o sariya kelen mun dɛsɛlen bi furusa negebɔlen mun na dɛ olu ta kɛcogo olu yɛrɛ bɛ sɔn ka den faga k'i ci k'i don kaso la k'a sɔrɔ a donna k'a bɔra fo ka taa se min ka di min Mali ka na ni min ka di ni min ye la mɔgɔ ma to a rɔ mɔgɔ ma faga a rɔ k'a fɔ k'u ye dɔ di dɔ ma ko o ye cɛ faga wala o ye muso faga o ma deli ka kɛ nka an bɛ tile min na sisan o de ye furu jasi fa tun y'i sɛbɛ don a la den yɛrɛ dɔ i denkɛ bɛna muso dɔ yira i la ko n bɛ nin fɛ e t'a suguya dɔn i t'a fa suguya dɔn i t'a mɔkɛ suguya dɔn a t'e suguya dɔn aw fila de ye kotigi ye yen n'aw nege bɔra ɲɔgɔn na dɔrɔn fa da tɛna don a la fa dɔ nin da tɛna don a la k'aw de sera anw ma anw fana t'an faw t'u sɛbɛ don furu la bilen k'aw yɛrɛ de ko k'a kɛ di ɲɔgɔn ye
fa fila si t'i saba don furu la bilen k'aw yɛrɛ de ko ko a kɛ di ɲɔgɔn ye o tuma ni deliba ma sɔrɔ a la furu jigi bɛ min furu de bɛ balo jigi la jigi de tɛ furu la tun o de ye furu donyɔrɔ ye. ça fait sisan ni ne ye nin kuma in bɛɛ faamuya a ko yɛrɛ jubaju fɔlɔ-fɔlɔ bɛ maakɔrɔw la sisan. a ko jubaju fɔlɔ-fɔlɔ maakɔrɔ tɛ se o ne furu sira kɔrɔ taamala dɔ ka na ne denmuso ɲini a den ye n'a diyara o ye o don n'o ma diya denmuso ye a b'a fɔ ne yɛrɛ ne dɔgɔninw ni ne kɔrɔ mun bɛ den don furu la a b'a fɔ olu ye k'ale t'a rɔ e min bɛ k'a lawuli jigi kama k'a lawuli siya kama ne e fɛ mɔgɔ ko n'a ko k'a t'a rɔ a ta dabila a bɛ dabila ten o tuma mɔgɔkɔrɔ se banna mɔgɔkɔrɔ se t'a la tun wa an bɛ to tansa da a bɛ juguya de fɛn min an bɛ ɲɔgɔn lajɛli min kɛ nin ka furu siri o bɛɛ bɛ na bɔ rɔ mun bɛ furusa caya a kɛ ala kama sa an k'a kɛ furu ye n'o tɛ dɔ kɛra dɛ bon aw nege tɛ ɲɔgɔn na bilen bɛɛ b'a fɛ k'i tɔgɔ bɔ ɲɔgɔn da cɛ b'a fɛ k'i tɔgɔ bɔ mɔgɔw da muso b'a fɛ k'i tɔgɔ bɔ mɔgɔw da k'an k'a kɛ furu ye sa n'o tɛ dɔ kɛra o furu mana kɛ a bɛ taa minɛ a tigɛlen ɲɔgɔn na sa ka na furu kɛ o aw tɛ se ka da ɲɔgɔn na bilen mɔgɔ yɛrɛ man kan ka muso yɛrɛ i man kan k'i furumuso sugu dɔn ka sɔrɔ a ma d'i ma fa ma labila i ye sisan kɔnɔ yan kelen kɔnɔ yan fila e yɛrɛ bɛ taa muso e bɛ ala min taa sira kɔrɔ fɛ i bɛ taa woro bɔ muso nɔfɛ bi k'a nana ye cɛw yɛrɛ dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛ muso cɛ ɲini ka sɔrɔ fa ma kuma o yɛrɛ b'i pɛrɛ ka dépenses kɛ muso biladon parce que bɛɛ b'a dɔn ko a bɛna d'o de ma o tun tɛ yen a tun bɛ bali la de muso bɛna kɛ kalo 3 kɛ a bɛ bali la a bɛ na du kɔnɔla bɛɛ cogoya dɔn fɔlɔ k'a bila bamuso dɔ sen na o bɛ du tabiya f'a ye a t'a cɛ dɔn a bɛ bɛɛ dɔn kɛ bɛɛ taa cogo dɔn bon a mana ko fɔ mɔgɔ o mɔgɔ yɔrɔ o y'a cɛ ye a yɛrɛ bɛ wasa don o rɔ somɔgɔw bɛ wasa don o rɔ cɛ yɛrɛ fana bɛ wasa don o rɔ nka bi ta nin banabaatɔ kana fɔ bi k'i bɛ bɔ muso nɔfɛ bana ka k'e la bɔ kɛ banabaatɔ b'i to yen sa de banabaatɔ sen tɛ muso ko rɔ tun n'o tɛ an ka cɛkɔrɔbaw ma sɔn o de ma muso dɔw da ma se banabaatɔ ma a bɛ muso furu muso bɛ bɔ du min kɔnɔ olu bɛ diɲɛ n'a ye a bɛ nin min bɛrɛ aw bɛ diɲɛ n'a ye k'a di banabaatɔ nin ma a b'a si sɔrɔ olu fɛ o tɛ se ka kɛ bilen a tɛ se ka kɛ namara ka bɔ muso nɔfɛ sisan wali e mɔgɔ min ɲɛ tɛ ko la e ka bɔ muso nɔfɛ sisan a ko i t'ale yɛrɛ la maloya fo e ɲɔgɔnna dɔ dɛsɛlen ma ɲini sa k'o d'e ma aw tɛ se ni ɲɔgɔn ye a kanu tɛ ɲɔgɔn na o kama an tɛ se ka segin kɔrɔlen ma tun n'an seginna kɔrɔlen ma a tɛ bɛn n'o tɛ n'an dun ma segin kɔrɔlen ma ka furu ta tacogo kɔrɔ la faamaw ka anw dɛmɛ o la faamaw ka anw dɛmɛ o tɛ k'a kɛ nin ye a ka furu siri n'o tɛ a tun ka gɛlɛn a bɛ ka nɔgɔya o cɛkɔrɔbaw dama bɛ taa furu siri misiri la o ma se mairie la k'o ye sunkuruntigɛ ye misiri ye min kɛ misirilamɔgɔw fana y'o kɛlɛ ka k'o bɔ olu bɛ papiye dilan sisan misisi yɛrɛ b'o de kɔni n'a tora ten lala misiri kɔnɔmɔgɔw olu ni denfaw fana olu ye ɲɔgɔn kan dɔn o bɛ se k'a ɲa nka hali ni den banna olu tɛ se k'a kunbɛn muso m'a ba cɛ yɔrɔ olu tɛ se k'a kunbɛn cɛ m'a ba muso yɔrɔ olu tɛ se k'a kunbɛn o tuma an bɛ to nin cogo la fura t'a la o kɔrɔlen kɔni n'o tɛ kɔrɔlen de ko bɛɛ kɛ di kɔrɔlen ko bɛɛ kɛ di hali ka bɛɛ hawujata sɛgɛn ɲuman bɛ mali kɔnɔ bi worisɔrɔbaliya don worisɔrɔbaliya don worisɔrɔbaliya tɛ ale ma 100 sɔrɔ sisan i bɛ taa sancɛ dɔ daminɛ 100 tɛna sancɛ jɔ a tɛna jɔ ka ban bon e bɛ mana fɛn minimum min sɔrɔ sa o bɛ taa o la n'o de fana m'o kɛ e ma 100 sɔrɔ bɛɛ ko fɔlɔ k'i ka kɛ dutigi ye o tɛ se ka bɛn n'i y'o ye dɔrɔn gɛlɛya natɔ don o gɛlɛya de b'an kan bɛɛ bɛ sancɛ la ni min sɔrɔ ye 100 ye o bɛ 4,000,000 baara la ni min sɔrɔ ye 1,000,000 o bɛ 1,10,000 baara la wari tɛ se k'o labɔ
bon muso ko nin ye bila nɔ ye sa n'o tɛ n'aw y'a jija ne ɲɛ tɛ jija wɛrɛ la o ayi ne m'a fɔ e ye nin ye wa ni ne ye maafin denmuso ɲini yan dugutigi an ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye so o so jɔ ala dɔgɔta mobili y'a biriki doni kabini mɔgɔ t'a dɔn k'an na muso furu ka na muso furu ka denw sɔrɔ n'anw denw dira ɲɔgɔn ma ne ka n jɔ n jɔyɔrɔ la maafin ka jɔ a jɔyɔrɔ la est-ce que a furu bi sa furusako kuma tɛ wa ale tun bɛ ten fɔlɔ hali ni cɛkɛ in k'i nunkala kɛ ka siyɛ kantigɛ o tɛ muso sɔrɔ f'i ka bɔ du ɲɛnama dɔ de kɔnɔ i ye muso ɲini du min o ni du min bɛ ɲɔgɔn kan fɔ i tun bɛ muso ɲini de a ka di i ye a ka goya i b'a ɲini yen de wa an tun b'a an b'a mɛn mɔgɔkɔrɔbaw da ko furu ye kabila ni kabila de ye i n'a fɔ sisan ni denmisɛnnin fila kɛlɛla dɔrɔn wali hali kɛlɛ yɛrɛ kana kɛ sa i bɛ npogotigi dɔw kan mɛn dɛ yan'u ka furu ko ala ko i fa bɛ yan i ba bɛ yan dɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka furu cɛ ma n'i fa n'i ba bɛ yen nɔ. ko wotoro fali ko wotoro na fali ye yan e de cɛ de mana fɔ ko n'i fa ma sa ne t'i ta a tɛ sɔn yɔrɔ bilen o dun waralen don sisan dɛ o y'a ta dama walanda ye o y'a ta dama walanda ye musow bɛ siran o ye ye ɲɔgɔnna ye o ye ɲɔgɔnna ye u bɛ siran yɔrɔ min ye a bɛ ye nka a tɛ yɔrɔ bɛɛ n'o tɛ u bɛ siran yɔrɔ min ye dɛ a bɛ ye e ka muso furu ka muso ta k'a di den ma e ma nasɔngɔ min di i muso ma e denkɛ ko nasɔngɔ di a burankɛ ma burankɛ bɛ se k'a faamuya nka buramuso t'a faamuya cogo si la o gɛlɛya caman bɛ du kɔnɔ nka o y'a ta dama walanda ye kɛ b'o kan mɛ furucogo fo ka furu kɛ kabila ni kabila anw ka dugu kɔnɔ anw ni jaraw de bɛ yen ani samakaw an bɛɛ k'a ɲɔgɔn ma ko benkɛ jatula hali ni jaraw la npogotigi bɛ yen n'a selen don furu ma ni mɔgɔ wɛrɛ y'a ko fɔ mɔgɔ wɛrɛ y'a ye jamayɔrɔ la k'a bɛna woro b'a nɔfɛ u b'a k'i ka teliya dɛ ko tarawelew b'an na mɔgɔ t'a sɔrɔ u la dɛ o kama an b'u maa minɛ kabini u bɛ sin min u fana b'anw ta bɛɛ minɛ kabini u bɛ sin min kabini bɛ sin min n'a kɔni fɔra k'a de ye muso ye dɔrɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ dɔrɔmɛ tan bɔ ko ne ka sunkuru don wa a bɛ mɔ o tɔgɔ la sa cɛ wɛrɛ se k'a ɲini bilen o bɛ jatula hali sisan o b'anw fɛ yen bon o de kan anw ma ɲagami mɔgɔ tɔw la ban nka an ɲagamina sa dɛ ne yɛrɛ denkɛ dɔ ye muso dɔ ta ne ko a muso n ko nin a ye ne to yen ka taa ne fanicɛni bɛrɛ u y'a kɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka mɔgɔya kɛ wa u bɛnn'a la u y'a kɛ bɛɛ nana i ta fɔ sa n ko kɔni ye nkalon ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a kɛlen n'i y'a mɛn tɛnɛ ne den tɛ gawulɛ furu ne den tɛ funɛ furu furu bɛ kɛ min nɔfɛ n'u b'o la e den fa ka mun b'o la tun ni tɛnɛ don tɛnɛ ma tiɲɛ wa o de tɛ fɔ ne ye bilen anw fana bɛnn'o kan o tɛ fɔ an ye dɛ hali m'a bɔ namara nɔfɛ ka gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ i b'o kɔni furu o kɔni b'anw minɛ voilà. ayiwa karamɔgɔ Tazolo an ye i ka hakilinaw faamuya ladilikan jumɛn b'i bolo ka di denmisɛnninw ma an k'o kɛ kuncɛ kuma ye. Ladilikan t'a la o denmisɛnninw tɛna lamɛn o tɛna k'anw ta ye an kɛ n'o tɛ hali n'i ye muso ye ten k'a ka di i ye e yɛrɛ y'a dɔn a ka di i ye i fa to yen i fa dɔgɔkɛ to yen i k'i fa kɔrɔkɛ to yen i ka muso nin ta ka taa yira dugu cɛkɔrɔba dɔ la i bɛ taama min nɔfɛ wali ba somɔgɔ dɔ o mana min f'i ye se tɛ kɛ faw ma wali i diɲɔgɔnkɛ dɔ fa i ka taa muso yir'o la a bɛ bɔ nin du kɔnɔ min b'o du la o n'o f'i ye min b'o muso la o n'o f'i ye o t'a la tun a yɛrɛ bi fɛn o fɛn bɛ fiɲɛ sɔrɔ a la a bɛ dogo o bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ fiɲɛ sɔrɔ bi furu la furuko bɛ dogo olu bɛɛ la ka sɔrɔ k'a kɛ denw sɔrɔla u ye ɲɔgɔn si dɔn u tɛ se ka fara ɲɔgɔn na bilen i b'a to yen sa o mana fɛnkɛ a furu bɛ siri nkeri ntɛnɛndon u bɛ ɲɔgɔn ka kuma daminɛ a ladili kɔni ye duwawu ye aw bɛ min nɔfɛ aw kana sɛgɛn dɛ n'aw ma sɛgɛn
an ko kamera ma ko jelikaba an kɛ kamera de ye jelikaba ye kamera ye jelikaba ye kameramani yɛrɛ ye jumɛn ye a ka di ye o a man di ye o n'a cokoli la so e kɔni nin kumakan min i se t'o a ka di ye a ka go ye o e kɔni nin kumakan min kelen e fana mana min fɔ a b'o lase jeliw aw tun bɛ cogo o cogo kɔrɔlen kamera nin bi ten an ko a ma ko jelikaba a ɲɛya bɛɛ la a tuloya bɛɛ la hakɛto bɛ nin ka salila Muhamadu salim faamuyali caman sɔrɔla an ka bi baro kan ani karamɔgɔ Tasolo Tarawele de don a y'a ka hakilina minnu d'an ma n y'a dɔn maa caman y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la o kumana an k'a lajɛ a yɛrɛ ka fɔ ten ko k'an tɛ se ka segin kɔrɔlen na mais ne bɛ ɲininkali kɛ munna denmisɛnninw anw tɛ se ka lamɛnni kɛ ka majigin k'an taabolo ye yalasa an bɛ se ka kɔrɔlen sɔrɔ hali n'an m'a sɔrɔ 100 sara la n'an sera k'a sɔrɔ 70 la n'a ye kɛla o ye dɔɔni ye dɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ kɔrɔlen bɛɛ lafililen don an dun k'a lajɛ a bɛɛ tɛ filita ye dɛ an ka dɔw tɔmɔ an ka nana y'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ jamukan min na bi furuko tɛ tile kelen ko ye dɛ wa dulokiba don tɛ ko ni sɛgɛnna i b'a bɔ k'a bila an k'a lajɛ an ka miiri an fa n'an baw n'an mɔkɛw n'an mamusow la olu ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ musolakaw yɛrɛ ye muɲu minnu kɛ ka tɛmɛ musow n bɛ ka kuma ni aw de ye an k'an sanga olu ma dɔɔni yalasa an ka gaw bɛ se ka diya n'i y'a lajɛ fɔlɔ waliju kun ka ca musow denw na nka walijudenw ka dɔgɔn bi dɛ bana kun ka ca kojugu aw bɛ bana ko kuma mɛn n'i yɛrɛ ye bana ɲini i bɛ muso dɔ ɲininka ko bana ye fɛn jumɛn ye o t'o dɔn a tɛ sɔrɔ foyi kɔ muɲu ni sabali an ye kɔrɔlen minnu bila dɛ f'an k'olu de ta ka yanga ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ k'an bɔra fɛn dɔw de la olu man kan tɛ ka fili an kɔfɛ kuma jɛnyana dɔɔni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den bange nka kuma de b'a ba wolo ala kana kuma ba don an da kuma tɛ an ka lasew ma bi jamukan an b'a kuncɛ nin yɔrɔ in na ni masa in m'an ka jɔnya na don wɛrɛ ani karamɔgɔ Tasolo an ma fara ɲɔgɔn na fɔlɔ dɛ parce que nin ye sujet dɔ de dayɛlɛlen ye min ma ban fɔlɔ an bɛna tɛmɛ ni sujet in tɔ ye n'ala na kira jɛna n'a ye kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan